Foli ani wale ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ. Fatumatu Zahara n'o ye Alakiraba denmuso ye kisi ani nɛɛma b'a ye sa o sa a ka mawuludu o bɛ ɲɛnamaya Bangɔni Janginɛbugu la a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara o ka denbaya la. Maa min kɛra nin baaraɲumanba ye hakilina sinsinba ye o ye an ba ye Madamu Hayidara tanti Fatumata Tarawele. Nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye sɔni min bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Fatumatu Zahara n'o ye Alakiraba denmuso kisi ani nɛɛma b'a ye sa o sa a ka mawuludu o bɛ ɲɛnamaya Bangɔni Janginɛbugu la a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara o ka denbaya la. Maa min kɛra nin baaraɲumanba ye hakilina sinsinba ye o ye an ba ye Madamu Hayidara tanti Fatumata Tarawele. Baara camanw de bɛ minnu bɛ boloda ka bɛn ni a don ye kabini wajulu la ɲininkali ani jaabi ka taa se nisɔndiyafɛnw dili ma. An ka maa minnu kɛra a seereyabaga ye o ye Mukutari Bagayogo, Seydou Ɲare ka taa se Ibrahim Kulubali ma. Nɛgɛ kaɲa 21 bɛ dafa kuma min o y'a sɔrɔ kɛnɛ in minɛna k'a fa. Baaraw bɛɛ lajɛlen nana daminɛ Serifila alimami fɛ Ibrahim Tarawele ni ka duwawu don kɛ ka nabaa bɛɛ lajɛlen bisimila. Bilasiralikɛla fɔlɔ n'o ye wajulukɛla ye El Hassan Sangare o bɔlen kɔfɛ El Hadj Bonaɲang ale nana dakuruɲɛ 2 lase. Sigi sɔrɔla ka kuncɛ ni Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara ale ka bilasiralikan dɔw ye. Aw minnu fana ye a ka baara bila k'a ka sunɔgɔ bila ka bɔ yɔrɔ janw na ka n'aw sigi nin kɛnɛ in kan kira bonya kama n'a tanu kama a n'a ka denbaya kanu kama a sɔrɔ bɛ Ala de bolo. A b'a tigi bolo. Foyi tɛ yen silamɛya kɔni tɔgɔ la k'o bi baara ko maa bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ o la n'o ma tugu Muhamadu Mustafa la. Fɛn min ye Jamiyatu Ansardini yɛrɛ bila ka nin kɛnɛ in organiser ni ka ba don a la u y'u da don o fɛnɛ na ni ka o lase. Kabini Ala ka diɲɛ dan an karamɔgɔ de b'an kala k'a dɔn k'a fɔ su ye valeur bɛ su ye sirifuw la valeur bɛ kira bɔnnaw la an y'a dɔn an karamɔgɔ de fɛ. Donc maintenant su ye o musobaw olu de fana filɛ ka nin fɛn organiser ni tɔn faral'u kan k'a kɛ. N'o tɛ su ye an ka dɔnniya m'a kɛ su ye foyi m'a kɛ an y'a ye olu de la ka tugu kɔ. Foli min bɛ k'a kɛ dɔrɔn o de ye k'a fɔ su ye fɛn fɛn sera yan nɔ k'u ni ce. U ni ce o dakuruɲɛ kelen in aw kana jɔn o la o y'a jumɛn ye adamadenya kɔnɔna la su ye n'a fɔra ma k'i ni ce Ala k'i sara n'o digirila dɔrɔn kɔrɔ k'a fɔ su ye i ma ɲuman kɛ. Donc c'est à dire que o ye foli kɔdan de ye. Donc hali bi an b'a ɲini Ala fɛ fɛn fɛn sera yan nɔ vraiment Ala ka nin kɛ sababu ye k'an kɛ kisi ye an ma ka kɛ su ye dalu ye an ye sini lahara jɔ don. An nisɔndiyalen don su in na sabu ka d'a kan kira kisi nɛɛma b'a ma o denmuso an b'o ka bangeli anniversaire kɛnɛ kan n'o ye Fatumatu Zahara ye. Fatumatu Zahara ale ka anniversaire ale de bɛ fêter an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara ale ka du kɔnɔ yan a furumuso Fatumata Tarawele fɛ n'o ye Madamu Hayidara ye ale de b'a fêter san o san an bɛ kɛnɛ min kan nin ye a bɛ san 10 ni dɔ bɔ bi Fatumata b'a fêter. Kira bɔnna kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen n'o ye bon tɛna n da don olu la komi an t'olu ka kɛnɛ kan n'o tɛ karamɔgɔ muso 4 bɛɛ bɛ kira bɔnnaw ka fɛti kɛ o tuma an bɛ kɛnɛ min kan nin ye an bɛ kɛnɛ barikama kan an bɛ kɛnɛ wasalen kan an bɛ Fatumata fo ka barika da a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ tɔ bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo.
dimanche marsi kalo tile 19 nɛgɛ kaɲɛ 14 waati an balakaw bɔra Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛnɛ kelen in kan Bangoni Jaginɛbugu la ye ka sabu kɛ an ba ka wele ye Seyida Aja tanti Fatumata Tarawele. O kɛnɛ in kan sa u nana denmisɛnninw ka jɛ kɔnkuruw boloda ni ka sɔrɔ ka na se poyikɛlaw ma ani wajulikɛlaw ani bilasiralikɛlaw. Lajali fɛn caman nana kɛnɛ in kan ni ka o ta k'o di Fatumata Zahara tɔgɔmaw ma a denmisɛnw an'a maabaw. U sɔrɔla ka nisɔndiya walan dɔw labɛn ni k'o di an ba yɛrɛ ma Seyida Aja tanti Fatumata Tarawele Madame Haidara fo ka taa se Sirifila Duba Duma émission sigiba Mohamed Abu Jafar Jabate. Nisɔndiya min bɛ Sirifilakaw la u ye o yira nin ko in na kosɛbɛ. A diyara n ye a bonyana ma mɔgɔ minnu nana ka na an dɛmɛ nin ko in na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye Ala k'u bɛɛ sara minnu nana ni wari ye minnu nana ni fɛn wɛrɛw ye bɛɛ de y'i seko kɛ. Ale de ye nin labɛn a yɛrɛ ye Ala b'a dɔn Ala min bɛ mɔgɔ sara ne m'a f'u ye mais u y'a ye Alakira ka denbaya n'a u ka fɛn o fɛn sera an b'a manifester u yɛrɛ y'a kɛrɛnkɛrɛn u yɛrɛ ye u b'u dayɔrɔ ɲini o de la u bɛ cadeau miliyɔnw de di nin don ninnu na Fatumatu tɔgɔ kama muso wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ miliyɔnw di Huseni tɔgɔ la fantanw ni dɛsɛbaatɔw ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ miliyɔnw di Huseni tɔgɔ la Hasan ni Huseni a bɛɛ kira ka denbaya ani Sedina Ali yɛrɛ Sedina Ali Hasan Huseni Fatima kira ye cɛ minnu fara kan k'u ka taa Ala wele ne ka denbaya y'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais Ala in seere ne m'a f'u ye u bɛ min don a la u t'a don u yɛrɛ la san kɔnɔ u ka sɔrɔ ni bɛɛ bɛ mara san kɔnɔ ka Fatumatu de kɔnɔ ka se ka fantanw la nisɔndiya a ka kɛ bonya ye Ala bolo u ye tari ma faamu de o la o kumana o la o tɛ se ka kɛ fɛn ye min kan ka dogo n b'a fɔ a yɛrɛw bɛɛ ye a ye animateurs de ye a ye journalistes de ye mais min ka gɛlɛn lahara o de ka gɛlɛn a bɛɛ ye a yɛrɛ ka nin ko ninnu manifester a sigiyɔrɔw la a ka arajow la a ka journaliw la kira ka denbaya a y'u kɔrɔta de aliya n b'o fɔ a ye wa a bɛ diɲɛ sɔrɔ a bɛ lahara sɔrɔ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya n ye sɔli ala rasul. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra nisɔndiya ani farifoni kan nin cogoya in de la san caman ta bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na. Halisa ka kɛ ni Fatumatu Zahara ka mawludu ɲɛnamayali ye o kadira de kɔnɔ Seyidati Aminata Usman Haidara a ka taa nisɔndiya fɛn dɔ di kalanyɔrɔ dɔ ma Moribabugu kɔnɔ kalanyɔrɔ min bɛ wele ko Centre Zahara a taara an baɲuman in de jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kɔnɔ n'o ye tanti Fatumata Tarawele. Baara in kɛra u fɛ kari tɛmɛnen marisi kalo tile 19 ansaruw bɔra Bamakɔ kin camana ka na far'u ka a baara la. Tata Ture an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Nin ye waleya ɲuman ye min kɛra an ba fɛ n'o ye Madame Haidara tanti Fatumata Tarawele walasa k'a jɔyɔrɔ yira Alakira n'a somɔgɔw kanu na kisi ani nɛɛma b'u ma a ye donbolo di ka ɲɛsin Centre Zahara ma n'o ye kalanso min tɔgɔ dalen don Fatumata Zahara la n'a sigilen don Moribabugu la o donbolo ninnu bɛ tali kɛ kuranɛ n'o ye Ala ka kumakanw ye safunɛ dumuni ni boisson ka fara t-shirtiw kan walasa k'a kɛ ka denmisɛnninw najiya ka bɛn ni Fatumata ka bangeni san kunbɛn ye n'o ye Alakira denmuso ye kisi ani nɛɛma b'a ma. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli Alakira ka Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka sɔli a den sanumanba in kan n'o ye Fatuma Zaharaw ye an bɛ ale min ka anniversaire kɛnɛ kan yan bi bi an bɛ Daru Zahara kɔnɔna la n'o ye denmisɛnninw ka kuranɛ durusi yɔrɔ ye an ba Madame Haidara Fatumata Tarawele ale de ye an bila ka na ni dumuniw ye ka na di Daru Zahara denmisɛnninw ma pour que comme san o san ale bɛ a tɔgɔma ka anniversaire fêter bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama donc pour que denmisɛnninw fɛnɛ ka se ka fara an ka fête la k'u la content k'u la nisɔndiya kosɛbɛ ni Fatuma Zaharaw ka bangeli ye donc bi an bɛ yan o de la an bɛ dugawu kɛ an ba in yɛrɛ ye Ala k'a bolo mɛn baara in na san o san kɛnɛ ka kɛ ka dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu fɛnɛ ye Ala ka sini kɛnɛya d'u ma Ala ka labanko ɲuman da n'u ma yarabi u bɛ dɔɔni min kɔ Ala ka nafama n'a barikama nɔgɔya n'u ye u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Jabate Jafar Jabate an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye hali bi Ala ka yɔrɔ in taa ɲɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n'u ka malimu bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo ka dugawu k'u ye. Fatima kun ka di kira ye ka se degré la ni kira kun ye Fatima dontɔla y'a fɛ yen a tun bɛ wuli ka taa kunbɛn k'a bolo minɛ k'a embrasser ka tila k'i sigiyɔrɔ d'a ma an ba Aishatu b'a fɔ an ɲɛna cogo min na kisi ni nɛɛma b'a kan k'ale ma dantanfɛn ye min bɔlen don kira fɛ i b'a fɔ Fatima jogo la tagama cogo la danbe la ani kɛwale la.
kalanso ɲɛmɔgɔw y'u ka nisɔndiya yira an n'u ka foli ka fara dugawu don kan ka ɲɛsin madame Aidara tanti Fatumata Tarawele ma a ka nin baara ɲuman in na ka ɲɛsin Alakira denmuso ka bangeni sankunbɛn ɲɛnamayali ma wa kalanden minnu fɛnɛ bɛ centre Zahara la olu ma to kɔ nin ko in na u fɛnɛ y'u ka nisɔndiya yira. Anw nisɔn ka di bi kosɛbɛ n'o ye an ka kiraba denmuso Fatima Zahara ka bangeli nisɔndiya ye. An m'an ba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min ye nin miiriya ɲuman in ta k'an ka kiraba denmuso ka anniversaire fêter san o san a bɛ cadeau d'an ma an k'a di denmisɛnninw ma u ka nisɔndiya ko Fatimata bangera ani ka Fatimata ladege ka kalan kɛ k'u la encourager jogoba minnu tun bɛ Fatimata la u ka baara kɛ ni o ye. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an ba a n'a mamuso a n'a muso a ye cadeau min d'an ma Daru Zahara kɔnɔ ko k'o di Daru Zahara kalandenw ma vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ a nana ni gâteau ani boisson ani kitabu ani fɛn wɛrɛw an b'a Ala fo Ala barikada Ala k'a sara Ala k'a kɛ nɛɛma ye ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. San o san an ba an ka malimatu n'o ye Fatumata Zahara Tarawele donc a bɛ ni lajɛli a b'a k'anw na san o san salon ta alhamdulillah rabbil an ye Ala deli ko Ala ka ɲinɛ jira an na Ala ye ɲinɛ fana jira an na nin cogo la donc a nana ni lajɛli fɛn caman caman de boisson b'a la gâteau b'a la ani safinɛw b'a la ani ka mɔgɔ caman yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ k'u ɲɛ da an ka yɔrɔ kan serifu olu caman fara ɲɔgɔn kan u kana dugawu k'an ye an ka yɔrɔ la nɔ donc an kɔni fana nisɔndiyalen don kosɛbɛ Esa Jabate tɔgɔ la ni yan baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka san caman caman yira an na nin kɔfɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kuranɛ kalan ye ka ɲɛsin Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar minnu bɛ Moribabugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musolakaw u fɛnɛ ma to kɔ Fatumata Zahara ka mawludu ɲɛnamayali senfɛ o de sera ka u farala ɲɔgɔn kan ka saniya walew ta ka t'o ɲɛsin tele shirifula ma ni ka kɛ sababu ye ka kɔnɔnaw ani a kɔkɔnaw furan k'u jɛ a karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara a ka denbaya dɔw faralu ka a bara la kabini Seydati Sirantu Haidara ka taa se a balimamuso ma Seydati Aminata Usman Haidara an ka maa mun kɛra a bara sirabaga ye Tata Ture. Alakira denmuso kisi ani nɛɛma bama Fatima ale ka bangeni sankunbɛn ye dɔnba ye silamɛw bolo a bɛ ɲɛnamaya san o san jumada sani tile 20 san o san Mali jamana bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya san o san Mali jamana kɔnɔ wa silamɛ jamana caman bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛnamaya jamana minnu na nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin a bɛ ɲɛnamaya san o san silamɛw fɛ walasa ka kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Alakira denmuso ma kisi ni nɛɛma bama Fatima ni lajara in senfɛ Sherifula Jabaraniso ɲɛmɔgɔw n'o y'a commission de gestion ye olu ka mɔgɔ sugandilen y'a yira k'a fɔ nin waleya min n'a kelen filɛ nin ye Moribabugu Ansardine comité mɔgɔw fɛ waleya don min n'a ni foli ka kan n'o ye k'u ka sanuya minɛnw ta ka ɲɛsin Sherifula Jabaraniso ma k'o sanuya Alakira denmuso o ka bangeni san kunbɛn kadara kɔnɔ an nana ka na nin baara in kɛ an ye bonya min sɔrɔ a diyara an ye a bonyana an ma sirifu bɔlen u ka yɔrɔ la ka na an fɛ o bonya yɛrɛ bonyana an ma kojugu n'a natɔ la fana an b'a ɲini Ala fɛ an ka se k'a kɛ ka ɲɛ fana sirifu ka baara de don an b'u ka bila la fo ka taa se diɲɛ wuli ma an bɛ dugawu k'u ye o fana ka dugawu k'an ye Ala ka sini kɛnɛya di karamɔgɔ in mɛn Ala k'a mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an n'an bɔnnaw bɛɛ tugu nɔfɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma Ala k'o kɛ kira n'a su kama k'o kɛ sirifu bonya kama sɔla rasul. Donba min bɛ n'o ye Fatumata Zahara ka anniversaire ye an ye di salubrité organiser ka a bɛn o hokumu kɔnɔna ma ka na télévision so kɔnɔna na sanfɛla bɛɛ nettoyer k'a jɛ pour que o bɛ se o k'an yɛrɛ ma baraji ye Fatumata Zahara ka anniversaire kɔnɔ o foli dakuruɲɛ damadɔ an ye weleda min kɛ comité denw ye alhamdulillah o ye welekan jaabi o diyara an ye kosɛbɛ Ala kana nin t'a a siɲɛ fɔlɔ Ala kana nin k'a laban fana ye Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na Ala ka sini kɛnɛ an tɛ kuma la n'an b'an ka sago ɲuman fɔ n'o ye Sherifu Usman Madani Haidara ale min kɛra nin bɛɛ sababu ye an bɛ Ala tanu ka Ala barikada. Bi anw kɔni nisɔndiyalen don vraiment teleso bɛɛ k'a ta commission na ka na tele baarakɛla bɛɛ la an nisɔndiyalen don bi ka d'a kan Moribabugu musow y'a ŋaniya siri k'u bɛna tele Sherifula sanuya Fatumata Zahara ka bangeni utumu kɔnɔna na a kɛra koba yɛrɛ de koba dɔw donna koba kɔnɔ o baara in ye baara nisɔndiya baara ye
ka tila ka na ye sirifu nana anw sɔrɔ o kɛnɛ kan Fatumata Zaraw yɛrɛ dun bangeni fana ye nisɔndiya dɔ de ye donc vraiment teleso bilama tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya dan de don an bɛ Moribabugu muso ninnu fo u ka nin laɲini in na a kɛra sababu ye vraiment ka jɛya don an ka yɔrɔ la kosɛbɛ ka taga fɛ wa u yɛrɛ ye ŋaniya ɲuman ta fana k'u bɛn'u hakili to teleso in nettoyali la vraiment o ko ɲɛnamaba de ye anw teleso mɔgɔw ka ta commission na ka na tele baarakɛla bɛɛ la an bɛ Moribabugu ka cɛ n'a muso bɛɛ fo ka Ansardini comité Ansardini Moribabugukaw fo u ka nin baara ɲuman in kɛli la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ in kɛnɛ bonyana n'an fa a n'an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ale denmuso wele ye n'o o bɛ tali kɛ Seyida Sirantu Haidara ale min kun ye famille Sherifla ka mɔgɔ sugandilen ye ka na nin kɛnɛ in kan a bilasirala a balimamuso fɛ n'o ye Seyida Aminata Usman Haidara ye u y'u ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kan an bɛ yan bi kadiri min kɔnɔna na n'o de ye a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Fatumata Zaraw ka anniversaire de ye a ka bangeni sanyɛlɛma de ye bi ye Ansar comité Moribabugukaw olu ye ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin Sirifila TV ma ka na Sirifila TV sanuya Fatumata Zaraw ko la n'i ye fɛn min kɛ i ye o k'i yɛrɛ de ye donc précisément ne bɛ yan nɔ ka famille Sherifla représenter ni o de ye Madame Haidara Tanti Fatoumata Traoré min bɛ Fatumata Zaraw ka anniversaire fêter san o san an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fana ka dugawu k'an ye Ala ka Sirifila TV mɔgɔw bolo mɛn u ka baara la Ala ka an ka minanko wuli Fatumata Zaraw yɛrɛ lahɔrɔma kosɔn minnu nana baara la bi bɛɛ lajɛlen ni ka minanko de nana Ala bɛ bɛɛ kɔnɔnata dɔn Ala ka bɛɛ lajɛlen ka minanko wuli bi Zaraw bonya kosɔn Zaraw hɔrɔma kosɔn a n'a fa sanuma hɔrɔma kosɔn sɔla rasulu ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin Moribabugu comité Ansardini ma ka fara Sherifla jabaraniso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan ka kɔ karawanɛkaw ka ladala kuranɛ kalan ɲɛ mun bɛna boloda u fɛ marisi kalo tile 26 o kadara de kɔnɔ yen nka den minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'o ye association des jeunes ressortissants de Karawane u ka fara ɲɔgɔn kan palais de la culture kɔnɔ Amadu Ampateba u ka lajɛrɛba senfɛ laɲini minnu tun b'u bolo kɛnɛ kan o de ye k'a lajɛ baara minnu bolodara u fɛ jumɛnw ye sira sɔrɔ jumɛnw ma sira sɔrɔ an'u kan ka kokura jumɛnw boloda maba caman tun bɛ a kɛnɛ kan kabini politikimaw la ka taa se diinɛmaw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ kun denfaya kun kalifalen don honorable Nfa Senbara la n'ale ye Banaba Wasaden Banaba Cercle la Touba commune na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugu min bɛ wele ko Kɛrɛwani a denmisɛnnin minnu bɛ Bamakɔ olu faralen don ɲɔgɔn kan san o san u bɛ a lajɛ ka bɛn ni kuranna kalan belebele min ni a bɛ boloda Kɛrɛwaninkaw fɛ yen ka sigi ka jateminɛ kɛ baaraw minnu kɛra tɔ fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ baaraw minnu fana bolodalen don tɔ ye olu bɛ se ka boloda cogo min o sigiba kɛra dimanche don mars kalo tile 19 palais de la culture la Bamakɔ Kɛrɛwani a den caman kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Touba yɛrɛ a commune maaw Banaba Cercle a ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Wasabulon kɔnɔ Wasaden min bɛ Banaba tɔgɔ la honorable Mamadu ni u kama ko Nfa Senbara a denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ alhamdulillah o wolola ko damadɔnu na o ko damadɔnu ye jumɛn ye a y'a sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ siège sigiyɔrɔ siège ko ye problème ye ni banni kɛra yen siège ko kun ye problème ye ka na gu baziw la ani kaburudon 2 kun b'an bolo Kɛrɛwani alhamdulillah an ye solution kɛ an y'o kori ka tila ka du dɔ k'a di an sigiɲɔgɔn dɔw ma ye fils sabidila association mɔgɔw fɛ o kɔfɛ an ye laɲinibaw de kɛ ɲina laɲini min ni Ala ya anw minnu sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ ma anw bɛ dɔɔni kɛ mais anw tɔɲɔgɔn minnu sigilen don so olu bɛ mun na ye bon n'a fɔra ni samiya banna dɔrɔn i k'i tɛgɛ da i sen kan i k'i sigi so kɔnɔ vraiment a bɛ maa décourager a bɛ dɔ bɔ maa ka dɔnta yɛrɛ la bon an ko sisan association min na yɔrɔ dilan ɲina yɔrɔ min n'a bɛ f'o ma siège de l'association o siège in bɛna kɛ centre de formation ni centre de formation min ni an kɔrɔkɛ ni an dɔgɔninw ni an den minnu sigilen bɛ so olu bɛ se ka taa baara kɛ o yɔrɔ la denmisɛnninw ka idée an ɲɛ b'a la sisan o ye fɛn minnu u ka bilan tɛmɛnen in na ani ambition min b'u la kuraw la a bɛɛ ye ɲuman ye je sais aussi an b'a souhaiter que a bɛɛ bɛ se ka kɛ an ɲɛ b'a la cogo min na a bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que fɛn min b'u kɔfɛ a ka bon duwawu b'u kɔ barika b'u la
bɛn b'u bolo u ka mɔgɔ ka ca donc cercle de Banamba nin ye olu de ka avantage si je vois. An y'a fɔ cogo min honorable Fa Sɛnpara salon an kun taara an ka kuranna jigin na a y'a layidu ta n ye a ko président mago bɛ i la n b'a fɛ i ka kalanden bɛɛ lajɛlen n bɛna dɔnbolo k'u ye a bɛna dɔnbolo min kɛ a ko a b'a kɛ kalanden bɛɛ lajɛlen ye ne ko n ko honorable n ko kalanden bɛɛ lajɛlen an b'a kɛ les 10 premiers ou bien les 3 premiers de wa ou bien a ko kalanden bɛɛ lajɛlen donc ko a b'o layidu ta n ye n'an seginna a b'an wele pour que ka se ka ko lawaleya bon an seginnen bon ne yɛrɛ bolo an bɛna an lafiɲɛ bɔ fɔlɔ o la donc an na ci bila honorable yɛrɛ ne wele a ko président an ye layidu min ta a wagati sera donc i t'a laɲini don masina an ka taa donc o don fana o bɛnna an ka kɔɲɔ ma Banamba kɔɲɔ bon ne ko n ko kɔɲɔko bɛ sen na est ce que an bɛna se ka an sago sɔrɔ kɔɲɔ in bolo a ko problème t'a la donc an k'a bila kɔɲɔ kun ɲɔgɔn na ala y'a kɛ an y'a bila kɔɲɔ kun ɲɔgɔn na tile 3 a y'a fɔ n ye k'a fɔ ko minɛnw sera Banamba min kun kan ka taa n'a ye a ye ne n'o bila en contact o ye ne wele ka ni école direction mɔgɔw bila en contact k'a fɔ ko minɛnw sera a dun y'a fɔ cogo min a kɛra ten a dɔn o yɛrɛ fana kama ɲina an ka madrasa den yɛrɛ dama taara fo maa 1000 ko tellement que a diyara denmisɛnninw ye bɛɛ donna kalan na école fana maa min faral'o kan o ka ca maa 100 donc mɔgɔ min fana donna école la ni zesi sababu la a cayara kosɛbɛ donc vraiment an b'o fɔli las'a ma. O de kosɔn Banamba wasaden wasabilo kɔnɔ ni o ye honorable Mamadu ni u ka ma ko Fa Sɛnpara ye ale min sanga ni waati ni a ka wulikajɔ ɲɛsinnen don Banamba cercle ma a y'a jira k'a fɔ denmisɛn ninnu ka tanu ka sabu kɛ u ka baaraba kelenw ye u faso ye Kerewanikaw. A da sera kɛnɛya ko yɔrɔ ma ne kɔni hakili la bi Karawanɛ kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ labɛn minnu sabatilen bɛ bi a bɛ maa nimisi wasa dugu tɛ se ka foyi sɔrɔ ka tɛmɛ kɛnɛya kan a jantora a ka dugu ka kɛnɛya ko la o tɛmɛnen kɔfɛ n'i nana kalanko ta k'a lajɛ a bɛ san 2 ɲɔgɔn na bɔ a farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a ka kalanko la denmisɛnninw mana kalan daminɛ u bɛ se secondaire la waati min na a b'a sɔrɔ kalanden bɛɛ nana wari ɲini na ou bien ni musomaninw b'a la i b'a sɔrɔ olu bɛ furu ko dabalitigɛw la a y'a yira k'a fɔ a ka yɛlɛma don o la komi an delila k'a fɔ ye cogo min na ni fiɲɛ yɛlɛmana fo ɲɔ surula ka yɛlɛma parce que baara ninnu bɛ cogo min na bi mɔgɔ tɛna k'an bilasira koyi an yɛrɛw de b'a kɛ ala ye lamɔ ni kodɔn min di aw ma ne aw ye tɔn in ta maakɔrɔbaw place la vraiment a haminen don min na o yɛrɛ de ye ko in ye. Ami aw ladɔnniya k'a fɔ Kerewanikura na kalanba san o san min bɛ kɛ ɲinan za o bolodan bɛ k'o kɛ marisikalo tile 26 dimanche nata ye Kerewani kɔnɔ min bɛna Kerewanika denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. An ka maa min ye Kerewanikaw ka nin lajɛrɛ in baara kɛ o ye Musa Fɔnba ye o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛna walawalali caman k'an ye. Niger jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen wasabilo kɔnɔ wasaden dɔ farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi k'a fɔ Niger nafa sɔrɔ sira min bɛ wele ko uranium ni diɲɛ seleke naani setigi jamana baw olu ka courant lasulu ta yɔrɔ don a kunkan kuma min jɛyalen don Niger jamana kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu bɛna sigi sen kan wasadenw fɛ ka se ka ko kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka sabu kɛ bibi in na sɛgɛsɛgɛli min kan ka ɲɛsin uranium ko ma Niger jamana dama tɛ Faransi jamana kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw fɛnɛ kɛmɛ ka wuli k'u jɔ a n'a kɛ ɲanguma nafolo dɔ tunu bɛ a dala min bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 ɲɔgɔn na jumadon marisikalo tile 17 Niger wasadenw wasabilo kɔnɔ u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi sen kan wa bɛɛ lajɛlen jɛnna ni a ye ka sabu kɛ waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2011 uranium latɛmɛna latɛmɛ jogo dɔ la Niger jamana ani jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ma kɛ tiɲɛ sira fɛ u ma kɛ sariya kɔnɔ wa a ko jɔn bɛ jamana de fanba hakili fɛ a kɛmɛ sababu ye bi
ni ka gwɛlɛya balase Niger jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana jamana ɲɛmɔgɔ maa min ni minisiri don minisiri min ɲɛsin bɛ nafoloko mɔ Mahamadu Isufu ka fanga kɔnɔ Niger jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko Asumi Masawudu ale jɔyɔrɔ kɛra mun ye o uranium wari latɛmɛndɛmɛ dɔ Niger jamana ani nin jamana ninnu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana Liban jamana Irisila jamana ani Dubai jamana Faransi yɛrɛ kiiribulon fɛnɛ ale ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka mun ni mun de jira sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw ye minnu dɔmi bɛɛ. Algerikaw ka jamana ɲɛma Azize Bouteflika dimanche tɛmɛnen a yera ja dɔ la a kun fɔmana yɛrɛ fana ka ye jamanadenw fɛ ka sabu kɛ ani kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔsada in na Alimanikaw ka jamana ɲɛmamuso Angela Merkel kun kan ka munumunu zalo min kɛ arabula jamanaw kɔnɔ farafinna a wajibiyara mɔ ka Algérie taama bɔ a mɔ ka sabu kɛ kuma mɛnna ni a y'i kunda Algérie jamana kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Azize Bouteflika tɛ se ka a bisimila a n'a kɛ ɲakuma ni kɛnɛya ko ta fa don nka dimanche don a yera ja min na o ye ani minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Algérie jamana kɔnɔ Algérie jamana ani farafina arabula jamanaw ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Abdelkader Mesaheli kunnafoniw y'a jira k'a fɔ minisiri in nakun bɛ a fɛ yen ka lajɛ ka dantigɛli dɔw kɛ a ye kɛrɛnkɛrɛnniyana farafina cɛcɛ ka na jamanaw kunkanko Mali bɛ o la Libi jamana bɛ o la février kalo tile 20 tɛmɛnen Alimanikaw ka jamana ɲɛmamuso Angela Merkel kun b'a fɛ ka taa Algérie jamana kɔnɔ ka labana ka taama in bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka sabu kɛ kunnafoniw ye a lasɔrɔ k'a fɔ jamana ɲɛma Azize Bouteflika tɛ se ka ma bisimila nin kuma in na. San 1999 de jamana ɲɛma Azize Bouteflika sigira jamana ɲɛmaya la Algérie jamana kɔnɔ a si bɛ san 80 na a ye mandat 4 kɛ san 2013 bana y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana tension bana o kɛra sababu ye ni ka taama yɛrɛ gwɛlɛya a mɔ a ka yeli fɛnɛ man ja jabaraninw na nka waatiw minnu na ni a kɔni visayara a kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye yɔrɔ min bɛ Algérie kɔnɔ ni u k'a ma ko Ziralda Algérie tile bi an b'a fɛ a bɛ maa caman bisimila o yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnniyana dunanbaw. Libi jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen jamanaden fanba de bɔra faaba la Tripoli ka nisɔngoya taama sigi sen kan ka jira k'a fɔ kulu maramafɛntigiw minnu ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na Libi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyana Tripoli ko a sera da la ten sa k'u nege tɛ u la bilen u ye nisɔngoya taama in sigi sen kan nka yanni u ka kunjɛ maa dɔw kɔni sina ka na don u tula ni maramafɛnw ye ka mugu titi k'u bagabaga k'u cancan u kɔni ye yɔrɔ bila maa si kɔni ma bɔnɛ i nina nka maa minnu kɔni nana u bagabaga ni kisɛ kɔni ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ u kun bɛ mɔbiliw de kɔnɔ mɔbiliw minnu betiriw finen don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin nisɔngoya taama in ka ɲɛsin kulu maramafɛntigiw ma Libi faaba la Tripoli a bɛ ka kɛ waati la waati min ni kulu maramafɛntigiw yɛrɛ dama kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ barisabu ka da kan u tɛ ɲɔgɔn kanfɔ kuma bɛɛ u bɛ to ka gaja ɲɔgɔn na nka nin sen in na kɔsada in nata o sɛbɛkɔrɔ juguyara nisɔngoya taama in sigira sen kan yɔrɔ min na u k'a ma ko Place des Martyrs Tripoli ni o ye Libi yɛrɛ faaba ye wa diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ale kɛmɛ ka jamana ɲɛmayaso min kɔkɔrɔma don ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye tile fila in na fana o ni kulu maramafɛntigi dɔw fɛnɛ jɛra k'u tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la k'a fɔ kulu maramafɛntigiw bi Libi faaba Tripoli bila nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bɛɛ jɛn tɛ ni a ye kabini Muammar Gaddafi kɔni bira san 2011 Libi jamana kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini de ka sabu kɛ jamana yɛrɛ a ɲɛmayaso kɛmɛ saba de bɛɛ ko k'i ye jamana tigi ye Tripoli kɔnɔ gouvernement kelen kun bɛ yen o ni kɔrɔyanba gouvernement toburu k'u ta olu kun bɛ ka ɲɔgɔn sama Libitigiya nɔfɛ an ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ dɔ labɛnna jamana kɔ kan diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ ni ka na o suru Libi ka denw kan ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement o kumana gouvernement kɛmɛ saba ye Libi jamana kɔnɔ. Abubakar Shekau ni o ye Boko Haram bamaji jɛkulu fankelen ɲɛmaa ye barisabu ka da kan a bilama kilanbɛ fila ye a ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min kɔnɔ ni a bɛ ka jira k'a fɔ Cameroun ma ɲɛmaaw ye kalo tigɛ k'a fɔ ko u ye Boko Haram maa 60 bɔnɛ a nin na ni ka labana kama nana ma sumane 5 ɲɔgɔn na bɔ u bolo Abubakar Shekau ja in na a ye dantigɛli kɛ Hausa de la ani kan min bɛ wele ko Kanuri ka taa se arabukan mɔ a ye a jira k'a fɔ a bɛ ka ja min lajɛ nin ye alamisa tɛmɛnen
ne ja de do wanga kenen ni na gije o ye Cameroon ni nzura sila ka uka korofo de ngalo ndigi ya toy barasa buka daka olu ke ngume ka jira ka fko anake nyanguma ajugine do olu ka wuli ka jo sababula Abubakar Shekau aka dandigalila aye ajira ka fo jamana umino mbara menyonga ko bamanji jakulu kele damba yere ye Lac Chad konona ni o ye Benin Niger Nigeria Cameroon ani Chad ama nyama ku ba ku yere ndege kerengela ne nyana aye mami nda tokoma Cameroon nyama na nyama polo biyadu ami awladonia ka fo jwa foranje temene Isa Shiro Mabakari ni aleye Cameroon ga uka jamana nyama suka babu sendigi uhunya jira ka fo usera ka Boko Haramo mabi woronyo na bone anina ninga mwani ngele nyana mamine ka manana masumane baduru nyo na wogobe ka bo ubolo de koso Abubakar Shekau ako Cameroon ma nyama ko nafa jume ngalo ndigela ko yala ngalo tige kunde ye kaseka umarabaw hakili sigiwa ni oye nazara la jamana uye ko kumana ko polobiya kwa kitation aerela o dandigeli kofe jawere labana ka jira jami ngono ni Boko Haramu bamanji jagulu mawbe kama saba nyona bone unina ka saboke uye ulu mine ko surasi ujenyo undu kerengere ni nyana minu mi Boko Haramu keleche ukofo ukeleba uye ulu bone unina ko jawu jira maula. Sisan no an bɛ se an ka farikolo ɲɛnajɛ ma bolola dolanci Afro Basket Zone de a tile sabanan kɛnɛ kan Mali ani Senegal jamana u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kari tɛmɛnen Palais des Sports la mun kuncɛra Mali ka sebaya kan Senegal jamana kan Boubacar Traoré a bɛ walawalali caman k'an ye. Tile fɔlɔ dulanciw tɛmɛnen ni Mali buruna Lagine ɲɔgɔrɔ i b'a ye k'a fɔ tile filanan ni tile sabanan Mali kɔni sera ka wulikajɔ barika bonya ka se ka kɛ sababu ye ka se b'a sɔrɔ Cap Vert ani Senegal kan o la n'i ye jateminɛ kɛ tile sabanan dulanci min kɛra kari tɛmɛnen Mali kɔni seba ɲuman sɔrɔ Senegal kan n'i y'a ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali denmisɛnninw ka wulikajɔ barika de bɛna bonya nin ko la kosɛbɛ o la o kɛ sababu ye seba Mali b'a sɔrɔ 82 Senegal ta bɛ kɛ 37 an barata depuis dulanci daminɛ Mali kɔni min ka fangatigiya yira a ko la o bɛ fɔ ma karitan fɔlɔ ani filanan Mali bɛ seba sɔrɔ la 34 Senegal ta bɛ kɛ 21 sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ bila o kan sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛlɛnnen sa i b'a ye k'a fɔ Mali denmisɛnninw u bɛna dɔ fara ka wulikajɔ fanga kan o kɛ sababu ye a fɔ fɛn ma 3e carton Mali bɛ seba sɔrɔ 72 manci laban sa a bɛ kuncɛ Mali ka 82 Senegal ka 37 b'a ye k'a fɔ ni seba ye mina wusaya Mali denmisɛnninw ma kosɛbɛ o kɛ sababu ye u bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ u ni Laginɛ ni kuru 5 ye yanni kɔmasegi dulanciw cɛ n'o bɛ kɛ nin dɔgɔkun laban in na Dakarikaw fɛ yen a yira maaw la k'a fɔ dulanci tɔ kelen tun bɛ Cap Vert ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛla la Laginɛ buruna Cap Vert ɲɔgɔrɔ 62 jamana 4 olu de ɲɔgɔn sɔrɔ ni tournoi in kɛnɛ kan Mali Senegal Laginɛ ani Cap Vert kɔmasegi dulanciw bolodalen don nin dɔgɔkun laban in na Dakarikaw fɛ yen. O bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ